Bamakɔ ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka foli ani tanni kɛ ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn an damaɲɔw min ye Buwa Jabate ka taa se ɲininka journaliste Seydou ma u bɛ cala u bɛ radio ka cala o kuma e na bila u nɔ na bi Boubacar Sidiki nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson contrôle n'ale yamaruya di kunnafoni di sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ a dakolo an b'a walo a bɛ kɛ ten karamɔgɔ tɔgɔ tugura a y'a to ten n'o t'a bɛɛ sa n'a tola ta a bɛ jatigi ye kana sigi o la ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki mogotigini n'a ka denwolo fɔlɔ bɛnna filaninw ma a bɛ sira denwolo ɲɛ siga t'o la Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura ni a wa hakilinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala farala an kan bi yɛrɛ bɛɛ CEDEAO a ka mankan n'a ka gɛrɛndɛ a daga bɛ bɔ malidenw da la ayiwa Boubacar Sidiki i k'a dɔn kunnafoni in sɔrɔ la i k'a dɔn maa jɔnjɔnna Union africaine o masakɛ o de ye a Sénégalikaw ka président ye Macky Sall degunna a tɔɔrɔla fo k'a fɔ k'a to kabini a taara i k'a dɔn a ɲɔgɔnkunbɛ min kɛra farafinna ani nanzara Europe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a dama don a kuma na a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min donna Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ a kun dɔnnen don sabula i k'a dɔn u ma bɛn don kelen kan hakilinaw kɔni nana ɲɔgɔn jɛ i k'a dɔn waati fɔli la transition ɲɛmɔgɔw fɛ i k'a dɔn de kɔni kɛra gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma CEDEAO ale ka sɔrɔ ka muruti nka kabini muruti in kɛra don min CEDEAO ɲɛmɔgɔw fɛ fo ka n'a bila bi la ale Macky Sall ni Allahu Taala cɛ a b'i kale Ala de la ale yɛrɛ ma lafiya sɔrɔ sabula a kelen bɛ k'a tɔɔrɔ ka se hakɛ min ma Ala de b'o dɔn gɛlɛya min ni CEDEAO y'a ta ka Mali sɔrɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ ale kɔni a bɛ tiɲɛ fɔ min ye hali Sénégali yɛrɛ ye Sénégalikaw yɛrɛ dugunen don fo k'a fɔ k'a to ten fura min b'o la o de ye i k'a dɔn gɛlɛya in ka duga joona o de la bi min ye ayiwa CEDEAO jamana fɛn o fɛn bɛ yen a minisiri bɛɛ lajɛlen kan ka na Bamakɔ bi u ni Mali ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma Macky Sall ko ni nani dakun b'ale yɛrɛ la waasa ko in ka ɲɛnabɔ o kuma a tɛ se ka a yɛrɛ bɛ sɔn ka na nka wulikajɔw ni jateminɛw kɔni y'a jira min ye CEDEAO minisiri bɛɛ lajɛlen bɛna Mali la i k'a dɔn ni Mali ɲɛmɔgɔw bɛna se ka kuma u bɛna don kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ ka bɛn waati fɔlen kan o waati fɔlen o yɔrɔnin bɛɛ bi yɛrɛ bɛɛ ni sɔn kɛra bɛn kɛra CEDEAO ka gɛlɛya bɛ wuli an kan ka fɛn in si filɛ fo san kelen jumɛn kelen sanction kɛ nafa t'a la sa nafa b'a la dɛ ayi ale Macky Sall an b'an ka sagaw minɛ ka mara an fɛ yan an b'an ka misiw mara yan a k'a ka café Serigne Touba min a b'o kɛ Boubacar Sidiki Mahamani Touré ko min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ a ko gɛlɛya in kɔni ni Ala farala an kan a bɛ duga sabula CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen bɛ jɔnko a la ayiwa min kɔni ye o ye gɛlɛya min da ka Mali sɛgɛrɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon ka fara fasilijɛkulu kan karamɔgɔ dama tugara an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko fɛn min bɛ se ka maanifin kunu ka n'a to k'a nɛn da i la k'i nɔ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Zenith Bale nin ye BM Dabo nin ye a ka fasiri ye BM Dabo ko min ye Faransi sɔrɔdasilakaw ka gwɛli anw ka transition maaw fɛ ko kɔrɔfɔ in kɛla maliden kelen la bɛɛ lajɛlen ye o kɔni kɛla sabu ye sa min ye sibiri don ye n'o bɛnna février kalo tile 19 ma san 2022 i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni wele bilalen kɔ jamana den kelen na bɛɛ lajɛlen ma jamana hami bɛ maa o maa na cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la walasa ka se ka taa an ka nisɔndiya ani k'o jira diɲɛma min ye sɔrɔdata k'a lajɛ min ye Faransi sɔrɔdasilaka ninnu ye u nali anw ka jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ Bamajilakaw ka kɛlɛli ye n'o bɛna san 2013 tɛmɛnen ma n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u nali kɔni kun jɛla jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ye nka taabolow nana kɛ fɛn min ye ani jamanadenw yɛrɛ hami ye fɛn min ye kananko la u k'o kɔni caman kɛla majɛ ye bawo n'i y'a minɛ servali la ka na se barikani ma minisuma fo ka taa se takuba ma ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasi bayirika o de bɛ anw ka dugukolo sanfɛla la nka diɲɛ don o don dadigi bɛ kɛ anw ka jamana kananko la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye hamina ye min ye san 2013 ye Ala ma hinɛ Elhaji Boubacar Keita la ale kɔni sugandilen kɔ jamanadenw fɛ maa o maa bɛ sa bɛɛ lajɛlen
bɛlɛjɛlen ngoni tala kalata wasa mɔnɛ min bɛ ana Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'ale de kun bɛ se ka mɔnɛ sama ka bɔ ana a san 5 a kɛla taama mɛnɛ sisi ma bɔ fo ka taa se san 7 ma n'i y'a ta k'a lajɛ ale yɛrɛ fana sigilen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye sigili o ma kɛ jɛlenya kɔnɔ wa min ye a ka sigili filanan fana ye san 2018 o kalataw kɛla sababu ye ka jamana bila dingan dɔ na n'i ye wasabulon kɔnɔna kalata fana lajɛ o kɔni kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ ta kɔni bilala forobamugu la min ye jamana den kilina bɛɛ lajɛlen dusu tiɲɛna bawo sonyɛli a kɛra da kelen ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ɲagamili kɛla min ye cour constitutionnelle olu fana farala Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a donni kama ka fara a kan ni k'a kɔ dogo wa o taara wolofɛn min na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama min ye M5 RP ale kɔni bɔla k'a jira k'a fɔ an tɛ sɔn an tɛ jɛn ni a ye jamana a b'a la ka taabolo min kan an tɛ jɛn ni o ye o kɔni kɛla sababu ye taa ni ka segin bana o tɛ maa to min ye diɲɛ don o don bɔli ka taama bɔlɔnfɔrɔnjɛw la i b'a ye k'a fɔ utukalo tile 18 san 2020 tɛmɛlen min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye o kɔni o dafirila min ye sɔrɔdasilakaw ye olu kɔni u nana ni ka se ka na fanga ni k'a jaso min ye M5 RP ye olu kɔni y'o ɲɛ gɛrɛ bɔ sɔrɔdasilaka ninnu na waasa ko in a bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye bandaw ye ale kɔni taara wele ka bɔ a ka foro kɔnɔ ka n'a bila jamana kuntigiya la n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya ye a fana bilalen kɔ danaya dilan maa min ka a nɔfɛ o de ye fangabulon ɲɛmaa n'o ye Mokhtar Wane ye o sugandila k'o kɛ premier ministre ye min ye bandaw ka danga ye o dun de ye colonel Assimi Goïta ye nka taalen ɲɛfɛ cɛkɔrɔba e ko duman ma diya a ye wa a ye sɛbɛn wɛrɛ bɔ koyi min ye bandaw ye diya kɔni hali nana wara cɛkɔrɔba golo la a ye hakilina wɛrɛw ta min ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye u sɔmina cɛkɔrɔba ma e ko ma taa fɔsɔ ni ka taa a lamara wa min ye colonel Assimi Goïta ye ale fana kɛlen kɔ k'i kali an ka cour suprême ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ jamana min ye jamana ka kelenya ye a na o segi jamana ma o kɔni kɛla sababu ye baara fɔlɔ min n'o kɛla a fɛ o de ye minɛ ɲɛnamaw sali ye ka di anw ka jamana armée ma waasa an ka jamana lakana o bɛ se ka don bala cogo min n'a ma ɲɛ kɔsa in na k'a fɔ i ni maa bɛ jɛnna a ka jɛn a t'a la k'i nafa diɲɛ don o don dangari bɛ kɛ e ka jamanaden dɔ ninkun na walima i ka jamana yɛrɛ ka kananko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i ye bolo bɔ maa wɛrɛ nɔfɛ o ka n'i dɛmɛ i nɔfɛ i ka baara la maa fɔlɔ min bɛ yan n'ale ko a bɛ dimi n'o ye Faransi sɔrɔdasilakaw n'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ko k'u bɛ taa min ye colonel Assimi Goïta n'a ka ministre wa gouvernement ye o y'a jira k'a fɔ k'u ka taa ko wa k'u ye délai min ta n'o de ye k'a minɛ kalo 4 ka taa se kalo 6 ma k'o ka jan kojugu o ka jan yɛrɛ de ka taa ka bɔ an ka jamana kɔrɔ wa Faransi jamana kuntigi o jaabi o kɔrɔfɔ bɔ ka se a tulo ma i b'a ye k'a fɔ a ye laseli wɛrɛ fana kɛ lajɛ dɔ senfɛ Belgique jamana kan k'a fɔ ko min ye olu ka sɔrɔdasilakaw ye k'u bɛ taa koyi ko nka ko taama in ko a taali k'a bɛ kɛ Kana kɔnɔna na ko k'a bɛ kɛ min ye faama ye n'o ye forces armées maliennes ye a bɛ kɛ olu ka Kana kɔnɔna na nka min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ko min ye Ala ma hinɛ jamana kuntigi fɔlɔ n'o ye Modibo Keita ye a ye hakilina min da k'a fɔ sɔrɔdasiw ye a donni kama min ye kati bazi ye ka taa se Gao ma ani jamana fan wɛrɛw fɛ o ka se k'an ka jamana to an ye o hakilina kelen de t'a la ka ɲɛsin ni Faransi sɔrɔdasilaka ninnu ma u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ko bɛ an ye bawo min ye olu ka taabolo ye an'u ka wulikajɔ n'a ma dankari kɛ anw ka jamana kananko la a ma foyi dilan a la nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Zenith Bale kɔnɔ BM Dabo ale ka fasiri don Boubacar Sidiki ni san ye wulu bugɔ kungo kolo kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ tigi ma kɔnɔ siga t'o la a ye sira dɔn Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Burama Jalo Burama ko a k'i k'a dɔn min y'an ka sɔrɔdasilakaw ye u ka wulikajɔ a n'u ka ɲɛta a n'u ka sanayɛlɛ Boubacar Sidiki a bɛ n'a fɔ sigiw gele don a wa Faransi sɔrɔdasiw ka gwɛnde a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Faransi a wa sɔrɔdasi ɲɛmɔw min ye u ka masaw ye kabini olu kɔni ko an y'an ka sɔrɔdasiw sama Mali sɔrɔdasiw ko payi an kun bɛ fɛn min ɲini o ye nin ye Boubacar Sidiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ barika ni takuba u bana min ni kudo ani sebaya caman kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn misali dalen bɛ kɛnɛ kan kunun ko min ye dugu min n'u k'a ma ko Tesiti ye dugu ye Boubacar Sidiki Banbanjuw jabalaba de kun ye yen ye e ko tubabuw yɛrɛ de kun kelen tɛ k'olu kɔlɔsi n'u k'u nafa wa Boubacar Sidiki i k'a dɔn an ka sɔrɔdasi jɛrɛjɛkulu u taara suruw ka
cɛ 50 ani cɛ 7 u y'o da joli la ni ko o sɔrɔ tigɛ ka bɔ a la mina min ni an ka sɔrɔsiw y'o tiɲɛ dan t'o fana na wasiri sɛbɛnnikɛla ko a ko Tesit i k'a dɔn ale bɛ Ansongo mara la min ye Gawo ayiwa région ye alamisa tɛmɛnen i kɔrɔ koyi wasiri ki an ka sɔrɔsikuluw ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔnfɛla yɛrɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bi Tesit sabula min ye nin bamanjuw ye u kelen bɛ ka yengew dagayɔrɔ ye ka yengew ka masakɛyɔrɔ ye wasiri ki dugudenw dɔrɔlen bɛ u ɲaninen bɛ maa min man'u ja dugu jɛ o jɛ u b'o minɛ u b'o kantigɛ wasiri ki sɔrɔsikuluw nana labɛn kɛ pankuru minnu bɛ awajɛgɛyɛli kɛ ni ka mugujugu suuru wasiri ki olu nana baara daminɛ u b'a jigi cogo min u b'a jigi ten wasiri ki sɔrɔsi minnu bɛ dugu ma olu ni marifa bɛna dayi wasiri ki yankadi ye ɲɛ an ka hi kɛ o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn cɛ 57 wasiri ki k'a dɔn u y'o da joli la minnu sera ka kutukutu kɛ min ye pankuru ye o b'olu gɛn ka t'olu fana daji a ka kungokolo kɔnɔ jate t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wasiri ki k'a dɔn kɛlɛtikɛ abada ni maa masa tiɲɛna an ka sɔrɔsi maa segu o tora la kani 4 jogina an bɛ dugawu don kɛ ala k'olu hinɛ min ka yafa k'u ma nka ko in dabɔ kun ye min ye wasiri ki o de ye nin dugu min n'o ye Tesiti ye a dugudenw bɛ lafiya sɔrɔ bamanjuw dagakisɛ bilen bɛ se ka bɔ mɔɔw da la cogo min sabula Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye u nijuru tun bɛ nin yɔrɔ in de la sɛbɛnnikɛla ko u ye tiɲɛni min kɛ dugu in na a bɛ waati jan bɔ sabula dugudenw dɔrɔlen bɛ a tɛ kun maa na wa bamanji jɛrɛjɛkulu 3 fo 2 olu bɛɛ lajɛlen sago de kun bɛ ɲɔgɔn na wasiri ki kuma dɔ la fadenya bɛ wuli u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a bɔnɛ a n'a tɔɲɔ kun bɛ taa bi dugudenw de kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa État islamique Grand Sahara wasiri ki k'a dɔn o bɛ a bɛ waati jan bɔ o kɔni kun kelen bɛ ka yen kɛ a dungɔ da de ye wasiri ki o tɛmɛnen kɔfɛ dugu o dugu b'a lamini na a cikɛ dugu a bugu fiyɛ wasiri ki nin bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ sɔrɔ a bili ka san caman bɔ o sɔrɔsikulu kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka du cira walima u ye degun caman sɔrɔ walima u ka nafolo tiɲɛna sɔrɔsiw y'a jira k'a fɔ u bɛna olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ min ka gɛlɛ fɔlɔ o de ye dagakisɛ bilen ka ta ka b'u da la sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔ minnu tiɲɛna min ye bamanjuw ka mina Boubacar u ka mobili dan t'o fana na nin kun ye sɛbɛn ye Burama Jalo ka sɛbɛn do an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ dɔ tun wɛrɛ b'a dɔn rebelle ninnu o bɛ sira fɛn min ye wa o de ye sɔrɔsiw ka mugufili fɛn dɔ bɛ yen ko BM21 n'o o kelen filila ka bɛn dolanci kɛnɛ kɔnɔ sisan a gɔngɔn gansan a b'a a kɛrɛfɛ fɛn bɛɛ ta ten o de bɛ suruwuluw kan sisan fara avion kan ne ko olu ye tubabuw bolo de yan a kun b'u bolo kɛ wa i bɛ ka Tesiti min ko fɔ tan nin bɛ jamana 3 in frontière de la Niger Burkina Mali n'i y'a ye Faransi sɔrɔsiw man d'an ye dɛ olu ka base de bɛ yɔrɔ in na an ka mɔgɔw b'a la ka sɛden nin kantigɛ nin yɔrɔ kelen in fana dilan i bolo don karamɔgɔ dɔ tun kɛra ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau nin ye o de ye nin ye a ka fasiri ye o de ye ko an ka ko tosira tɔ k'an k'a gan dɛ min ye anw ka logement sociaux ko o kɔrɔfɔ min n'o bɔra ka bɛn dɔgɔkunjan tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ ministre min ni a ko tala ni ka kalifa a la n'a ko tun bɛ ɲini ka taa k'a bolo da n'o ye Birahima Kamɛna ye Birahima ko nin taabolo min filɛ nin ye n'o de ye logement sociaux dicogo ye commission min n'o tun n'a ye danaya da o kan ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a ma kɛ malidenw sago ye wa min kɔni ne o ye Mali kura ye k'an bɛɛ lajɛlen hamina ye o ye Mali jɛlenya ka kɛ a ko kɔnɔna na ko commission a ma suspend wa suspend min ye commission d'attribution ye a y'o kɔni dulon o ci ka bɔ yen wa maa minnu bɛ yen n'o kɛra sababu ye ka yurugu don ko in na o ko bɛɛ lajɛlen b'a la ka sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ waasa o bɛ se ka nɔ minɛ cogo min na wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ an ka ministre de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye Birahima Kamɛna ye Birahima Kamɛna a ko min ye logement sociaux ye a dili ko 2nan ni a kɔni a kan ka se so 2000 ani 1002 ani 500 ani 66 o de kan ka sarada manifu ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye maaw ye minnu n'a ka kan commission m'a don olu ma koyi ka taa sɔrɔ kangari dala u ye kosɛbɛ kangari gɛlɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ logement di maaw ma n'o ye logement sociaux o tɛ fantanw ka so
ye wa a ka bila a minɛn kɔnɔna na minnu n'a ka kan a ka di olu ma wa ministre ye fɛn min fɔ ka gɛlɛya u ma n'o ye Birahima Kamena ye o de ye ko commission maaw n'a bɛ baara kɛ maa minnu bɛ n'olu y'u kanbɔ a nɔfɛ n'u y'u ka dossier déposer n'a bɛ waati jan bɔ jaabi bɔ u tɛ passer u tɛ logement social sɔrɔ aw ka fɔlɔ olu ka dossier la a ka sugantili kɛ olu cɛma fɔlɔ min ye dossier kura ye aw ka n'o minɛ nka commission i b'a fɔ ko ministre a ma kuma u fɛ min ye dossier kuraw ye u yɛrɛ ɲɛnamaw dɛ yurugu nafolo bɛ ŋanamu cogo min na sira minnu fɛ a y'o bɛɛ lajɛlen min ye commission ye o de y'a to o ye jaabi bɔ ka bin bɛɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wulila ni ka jɔ k'a jira k'a fɔ min ye nin logement social in deuxième partie ye deuxième tranche k'a ma di jɛlenya kɔnɔ wa min ye Birahima Kamena ye a ko yan'ale ka kɛ ministre ye a kɔni a ye jɔyɔrɔ kunba caman kɛ min ye lɔkɔli karamɔgɔ fana don n'o ye sanayɛlɛ kalanso in dɔ ye université des sciences juridiques et politiques a b'a la ka cours di doctorat kɛla dɔw ma ye n'a fɔra ko ale ye ministre ye nin jɔyɔrɔ ninnu ale ye ninnu fana kɛ ka na wa k'a fɔ fana ko ɲagamili ko de bɛna ye ale ka baara kɔfɛ k'o kɔni k'o ye kumasulu belebele ye jamanadenw hami ye fɛn min ye o de ye Mali kura kungilenna kura jɛlenya ka kɛ a kɔnɔna na foroba nafolo o kana jogojuguya kɔnɔ wa min ye jɛkulu ye n'o sigila sen kan k'o ka baara min kɛ jamanadenw dɔ a la a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na ministre labita n'o ye Birahima Kamena ye a kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in yeelen na jɔnni fɛn bɛɛ lajɛlen kan min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye o de ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Birahima Kamena n'o ye ministre domaine de l'État ye ko min ye an ka ba Muntaka Tall ko o taama ɲɔgɔn kɔrɔ don wa maa don maa min n'a tɛ don nkalonna maa fɛ wa maa don min ye tiɲɛ ye a bɛ ban b'o sira de kan wa min ye nin logement social ko ye ko commission kura de bɛna sigi sen kan ka segin dossier ninnu kan dossier kura tɛ minɛ dɛ kɔrɔlen minnu bɛ yen n'olu y'u ka dossier déposé n'u m'a sɔrɔ tali bɛ kɛ olu de cɛ ma e t'o ladi n'i y'a sɔrɔ a ka di ayiwa n'i kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ o de ye a ka fasiri don k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de Tunkara ko maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma siga t'o la ne ko bala cogo bɛ ten Bakari foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin yɛrɛ buramuso ma min ye Worokiya Mbale ye Bakari Sidiki ngana keguma o bɛ sijan sɔrɔ ka tɛmɛ ngana naluma kan siga t'o la Bakari Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Azalaï Express fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Jean-Jacques ko a k'i k'a dɔn bɔnɛ jumɛn bi ne don mɔɔw kan ni toit tiɲɛ ani galabusa ye o e forêt Bakari Sidiki kabini a fɔra don min février kalo tile 9 tɛmɛnen ko ni muso in welela ka bila OE forêt kunna min ye ayiwa Kanute Fatumata Kɔnɛ Bakari Sidiki mɔɔw siranko jugu ani mɔɔw tɔnji jɔlen ŋanamu ni bingani wale min bɛ o cakɛda in na muso min nani ye fila a tɛ tulonkɛ o tuma an ka kɔn ni k'a to a tiɲɛ ka baara in nege bɔ a la n'o tɛ an sago n'a dungɔ tɛ sɔrɔ Bakari Sidiki k'a dɔn o y'o de baara boloda nka Bakari Sidiki i k'a dɔn maa bɛ se fɛn min na o y'i taama ɲɔgɔn ye Bakari Sidiki a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ muso min n'a bilala o ye fɔrɛ kunna Bakari Sidiki k'a dɔn maa kalaninba a ye cakɛda in dɔn kabini bi tɛ a ka wulikajɔ ani jateminɛw bolo kan Bakari Sidiki minisiri min n'o ye hakili jagabɔ Kɔnɛtɛ de ye minisiri Kɔnɛ y'a wele a y'a wele ka da dalu minnu ka dalu ninnu jɔlen don caki Bakari Sidiki k'a dɔn kuma minnu fɔra i k'a dɔn a bɛ nkalon min ye kungokolo ji Bakari Sidiki i k'a dɔn an ka fɛn kɔrɔ minnu bɛ ayiwa an ka kungokolo kɔnɔ Bakari Sidiki k'a dɔn muso in ye nin dɔn a y'o de kala kɛ a ko n'a fɔra wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan walima kalan n y'a dɔn ani maa ti ɲɔgɔn sɔrɔ o la Bakari Sidiki k'a dɔn tilennenya baara la a y'o kɛwale caman kɛ ka kɔ bi ɲɛ Bakari Sidiki ni mɔgɔw ɲinɛna o kuma ale n'a ɲɛfɔ a ko wulikajɔ bolo kan i b'a ye k'a fɔ kuma minnu fɔra ka kɔ muso in ma ka sɔrɔ i k'a dun maa ye fɔlɔ Bakari Sidiki a bɛɛ lajɛlen dɔnnen don minnu ye nin toit tiɲɛ kumaw ta k'o fɔ a welelen ka kɛ directrice ye Bakari Sidiki k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔn sabula u b'a dɔn k'a fɔ a tɛ sɔn ŋanamu ma a tɛ sɔn sonyani ma Bakari Sidiki k'a dɔn n bilalen bɛ baara min na a ka kɛ hali ni ma wari sɔrɔ don min mana bɔ yen dɔn duma ka fɔ Bakari Sidiki k'a dɔn muso in ka hakili filɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye misali o ka ca min ye ayiwa madame Kanute i k'a dɔn programme min n'u k'a ma ko jeu de fort min ye Kanute Fatumata Kɔnɛ Bakari Sidiki a ma yira a ma siga Bakari Sidiki k'a dɔn k'a to cakɛda in na dɔw delila ka wari du kɛ ale yɛrɛ de wulikajɔ boloda ni ka taa tribunal la o sɛbɛnfuraw bɛ yen o misaliw bɛ yen minnu ye kiiri kɛ o dɔnbaw bɛ yen
a do fo cour d'assises Bokasiriki i k'a dɔn a ma kɛlɛ in bila janvier kalo san 2019 sɛbɛnnikɛla ko somin kɛra maa dɔw la a don ministère public ani Achata Keita ani Amadu Agwajite olu de kwa dalen kun do i k'a dɔn muso in na sabula u ye wari min ŋanamu million 50 ani million 1 Bokasiriki i k'a dɔn awa somin kelen kun do fana k'a fɔ u kan ka wari in zagi million 100 ani million 40 ani 4 nka dunama in kama i k'a dɔn cɛ ma bɔ hali a fa kan muso in a ma sɔn ka kɛlɛ bila abada Bokasiriki jamana nin yɔrɔ ye min ye maa tɛ se k'a dun o de la Bokasiriki i k'a dɔn i k'i bolo bila foroba wari la a n'ale k'i wele kiiribulon la walima k'i da kɛnɛ kan u sirannen don o den ɲɛ Bokasiriki o de la o bi kɔ ka taa ŋanamu kumaw fɔ a ko n'i y'o bɔ a la Bokasiriki k'a dɔn muso min don maa kalannenba min ye Fatumata Kɔnɛ a bɔra kalanso min na o de ye aba cycle d'ingénieur min ye science appliquée Bokasiriki i k'a dɔn o forêt a y'o bolo de kɛ min ye institut polytechnique rural Katibugu sortie majeure de sa promotion avec émotion du jury. Allah ka finesse CDG la CDG fana yin galage. Amadu kone CDG. Afana yin galage. Allah. Musa Sana kuma ga ganye ma ya Kidal. Mobile fla ba ka bloka. Bokasiriki kabini san 1993 a ye Tchad daminɛ Bokasiriki kuma min Tchad daminɛ na a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛw bolo kan misali caman de bolo dalen don taa sɛbɛnfuraw lajɛ Bokasiriki k'a dɔn jamana nana wulikajɔ bolo da jiri sunbaw ani jamana i k'a dɔn kungokolo ka lakana min ye jiriw ye olu ka se ka kisi san 1993 Bokasiriki u nana kalifa k'a ma min ye forêt faya jiri sunba minnu bɛ yen maa min y'a kala kɛ k'a katimu dilan ale de don ale don a kalalen don Bokasiriki a ma dɔn o ma koyi sɛbɛnnikɛla ko a k'i ka don o de kɛra sababu ye min ye people programme fac olu nana wulikajɔ boloda ka dɛmɛ da ka jamana sɛgɛrɛ san 1993 Bokasiriki k'a dɔn wulikajɔ bolo kan an ka jamanadenw minnu bɛ togodaw la olu bolo bɛ se ka don cala cogo min ye an ka jiriw ye olu bɛ lakana Bokasiriki k'a dɔn jiriw bɛ dɛmɛ cogo min ni ka yiriwa ka se ka a falen fa bɛɛ lajɛlen la o k'o nana daminɛ Bokasiriki o waati kelen san 1994 juin kalo a nana wulikajɔ wɛrɛ boloda sɛgɛsɛgɛliw bolo kan ka jateminɛ kɛ Bokasiriki i k'a dɔn a bɔ jateminɛ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bokasiriki k'a dɔn kungokolo yɛrɛ bɛ dabolo minnu na i k'a dɔn lakana kan ka sɔrɔ cogo min ye kungo kɔnɔfɛnw ye olu bɛ se ka segin cogo min ka caya a nana o jatew minɛ sɛbɛnnikɛla ko Bokasiriki n'i ye kow ta k'u lajɛ o san kelen o de la a welela ka kɛ chef division ye i k'a dɔn animation suivi évaluation min ye opération aménagement parc national Bokasiriki o ko min ma bawule sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o kungokolo fanda banda ye jirisunbaw Bokasiriki i b'a ye k'a fɔ bin ye baga ye kungo kɔnɔ baga bɛɛ lajɛlen segira ka na ala ni muso in sababu joli de b'a fɛ ka nkalon d'a la fawo ka tanuni o taara k'a sɛgɛrɛ fa fawo Bokasiriki min ye jateminɛ ye décentralisation mara cɛbɔli bɛɛ n'i ka kungokolo bɛɛ n'i ka jiritu bɛɛ n'i ka awa kungo kɔnɔfɛn Bokasiriki a ko i k'a dɔn maa t'o f'a ye jamana kɔnɔ ministre Kɔnɛ a hakili ka di mɔgɔw kun bɛ k'a jalaki muso in dali la Bokasiriki ka da kumalangolo minnu fɔra i k'a dɔn ani karatu kuma minnu fɔra dɔwɛrɛ tɛ dɛ u b'a dɔn k'a fɔ muso min welelen filɛ Bokasiriki a bɛ n'i kɔ da ŋanamu na suɲɛni ani binkani walew Bokasiriki k'a dɔn an ka kungokolo minɛcogo ɲuman a bɛ n'i kɔ da nin bɛɛ lajɛlen la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la Azala Express ka fara fasɛrɛjɛkulu kan karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko joni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furan ka jɛ ko ɲuman kɔ ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don 22 septembre maa min ka fasiri ye o ye AM Touré ye a ko cogo di AM ko min ye anw ka forobaca ye ka maakɔrɔw ta k'o don a kɔnɔna na ni n kɔrɔ ka se ka fiyɛ forobaca kɛbaw la maa 880 ani 83 mago jɔn bɛ o de la wa min ye candidat ye n'o ye dossier 62 ani 400 ani 40 ani 8 olu candidature olu de déposer la ni 29 bɛɛ b'i wa a tɛ b'a fɔ ko circulation wa i bɛ taa sɔrɔ sira ni kelen bɛ an b'a nun da ɲɔgɔn na ka taa e ko jamana mago bɛ maa joli la maa 880 ani 83 ani 3 maa joli kelen bɛ k'i kama minnu nan'o ka dossier déposer maa 60 ani
fila ani kɛmɛ naani ani bi naani ani seegin o yɛrɛ y'a ye dɔ bɔra la dɛ awɔ dossier minnu kun déposé bɛ o de ye 63 ani 3 ani 500 ani 29 nka dossier minnu n'olu retenu na k'a fɔ o ye dossier hakika ye o de ye 62 ani 2 ani 400 ani 80 ani 8 wa n'i y'o fana ta k'a lajɛ min ye o dossier la dɔw fana bɛ yen minnu ko n'o rejeté la o ye 1000 ani 80 ani 1 o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ i sisanga o tɛmɛna walima i ye diplôme dɔ dɔ a la min ɲinilen tɛ i fɛ wa min ye a kɔni a dépouillement kɛlen kɔ a jirala k'a fɔ ko e sen tɛna se ka ye ɲɔgɔndan in na wa sanga min b'i bolo fana o tɛ se ka i permettre ka a daga i ye ka se ka taa o dossier fana kura ɲini ka na bila i ka dossier la ni ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye anw ka camancɛla kalanso min bɛ yen n'o ye lycée ba Aminata Diallo ye a ko ninnu a nun donna yen de ɲɛmaaya u kun t'an bɛ ka di premier ministre ma a n'a ka ministre caman kun bɛ a nɔfɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye anw ka ministre de la fonction publique ye n'o ye Bahawa Paul Diallo ye dɔrɔba ɲuman i b'a ye k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni hakilinaw talen kɔ jamana marabaaw fɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka ninkura de fiyɛ anw ka forobaca kɛbaaw la bawo maakuraw n'u sɔrɔla ka fara forobaca baara kɛbaaw kan a bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ yen n'u sɛgɛlen don n'u t'a fɛ ka jɔyɔrɔ in yɛrɛ bila pewu olu ka se ka dɛmɛ dɔɔni u ka baara la nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga ye ale taara nin concours enveloppe n'o ye lettre ye a y'a dayɛlɛ sali min kɔnɔna na o sali o de bɛ wele ko spécialité agriculture agronome min ye cikɛlaw ka taabolo ye maa o maa bɛ yen sa k'olu b'a fɛ ka ye anw ka jamana forobacakɛlaw la minnu ka taabolo ye cikɛ ye ka taa se cikɛ n'a nɔfɛ taama sira wɛrɛw ma olu kɔni olu ka sali min ye Sogɛl Kokala Mayiga ye a taara min ye ɲɔgɔndan sɛbɛn ye a taara enveloppe dayɛlɛ yen de wa a y'a jiru la fana jumɛn kɛ ma agriculture de kalan wa ne m'o kalan ne ye sariya de kalan droit kɔni droit dɛ 2004 ayiwa baasi naam promotion Sogɛl Kokala Mayiga an kɛ option internationale option internationale Allah anw de bɛ kuma jamana to a la n'Ala kun y'a diya an na anw bɛ kuma jamana to a la diɲɛ fan wɛrɛ fɛ cɛnin filɛ nin ye arajo kuma na nin ye jaa kalannen don min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye a ko min ye wulikajɔ ye wa k'a ka danaya dan bɛ nin concours n'o ye ɲɔgɔndankɛla ninnu ye a ka jamana ka danaya dan bɛ u kan wa min ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye ka fara ale yɛrɛ n'a ka ministre kan bɛɛ lajɛlen jigi dan bɛ u kan wa ko min ye Mali kura ye ko nin y'a daminɛlen ye koyi ɲɔgɔndan in a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ wa bisi basa ni yurugu ni ŋanamu o tɛ ye a la maa o maa n'i tɛgɛ kɔni yela ŋanamu na nin ɲɔgɔndan ninnu sɛbɛn ko na da e kan e na kɛ ka maa tɔw ladi min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye a ko jamana ɲɛmɔgɔw ka foli bɛ kɔnkurukɛla ninnu yɔrɔ koyi ale yɛrɛ n'a ka ministre u bɛ u kɔkɔrɔ ko wa u ka bila u kunkolo la ko maa tɛ kojugu fɔ ka si maa ma koyi nin ɲɔgɔndan in n'a kɛla ni maa min ma se ka garijɛgɛ sɔrɔ ka paase ko i jigila kana tigɛ Maliko la dɛ i k'i cɛsiri ko bawo ko n'i y'a jateminɛ adamadenya yɛrɛ taabolo la maninfin n'i nana diɲɛ kɔnɔ k'a minɛ i denyɛrɛni waati ka na se i ka sigili ma ka ŋunuma ka taama i bɛ bɔ ka bin mun kɛ yanni i ka jɔ i sen fila kan k'o de ye Mali fana joli taabolo dɔ fana ye u ka sɔn o ma maa bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ ɲiyɔrɔbatigi ye waati kelen wa bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan waasa jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔna na a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ 22 septembre kɔnɔna na AM Touré a ka fasiri don Bakari fɛn min mana caya a ɲuman ni juguman tɛ dɔn siga t'o la n sigalen tɛ fɛn min na min kɔni ye wulibali ye teko la o ye tezara ye i sɔn k'o premier min o bɛ fɛ karamɔgɔ de tugura ndara nana dangɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bakari misi pasa o ka daburu sama ta sogo kisi doni ma Bakari n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Mohamed Haidara sirifokɛ ko a ko dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tere ta i k'a dɔn fanga ɲinini ani wuli ka jɔ joona a taara bila filiba de la ni Ala yɛrɛ ma jangɛ parti yɛrɛ dakolo a n'a filenkolo nati po sabula Boubacar Tere ta i k'a dɔn RPM a tɔnden tɔw ɲɛmaso u y'a wele bɔgɔ jeninen kan de tribunal la Bakari i k'a dɔn jaabu na bɔ mars kalo tile 2 nata sɛbɛnnikɛla ko mun de kɛra a barisa RPM kun kan k'a dɔn sa
k'a fɔ waati dɔ sera sa olu kan k'u da de maa ka n'u kumakan mɛn aw de ye Ibrahim Boubacar Keïta Ala ka hinɛ aw de y'o kɛ masakɛ ye fanga bɔsi cogo a la ani jamana minɛ cogo a ma dogo maa si la n'a taara bila ɲɔgɔn na yarɔ kɔni an n'a ka kokolo tɔ da kɛnɛ kan Boubacar Sidiki a ko in bi tali kɛ ka ɲɛsin Tere ta de ma Tere ta i k'a dɔn haraba a nana wulikajɔ boloda Boubacar Sidiki maa damadɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan bɛnkan a nakila ka sɛbɛnfura bɔ n'a fɔra ko voto bi kɛ RPM i k'a dɔn a président sigi la ne de bi kɛ cɛbɔ ye Boubacar Sidiki u y'o ko nɛmu u y'o ko sɛlɛku mɛlɛku ka t'o dati Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn parti ɲɛmaaso maa kolomaw olu ko o ti kɛ sariya de sɔsɔra i k'a dɔn bɛnkan min bɛ sariya kɔnɔ n'o ye règlement et statut ye i k'a dɔn u y'o dakolondi k'o filenkolon di o kuma ti ɲɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye nin hakilina in da Boubacar Sidiki fɛn min b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na o ye saratugu ye a k'i k'a dɔn ko in min ka gɛlɛya kosɛbɛ a ko n'i ye hakilinaw bɔ k'u bin min ye article 43 règlement intérieur u y'o sɔsɔ sabula n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ɲɔgɔn na bi kɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ɲɛ la u ko min ma ko congrès bɛn de bi kɛ bɛɛ lajɛlen bi jɛna an bi karisa ta o de bi kɛ candidat ye nka e ka sin k'i sɛlɛku mɛlɛku Boubacar Sidiki ka sin ka t'i yɛrɛ kɛ candidat ye Allah maanifi ti fa han a bɛɛ ne t'a fɛ ka kuma jugu fɔ Tere ta ma engrais feerela tɛ ko kuma ma wuli ale de ministre ya waati la wa Allah o yɛrɛ tɛ maanifi n'i ti fa to la n'i y'i sigi waati jateminɛ i bɛ fa Boubacar Sidiki RPM yɛrɛ sigi furadama ka n'a bila bi la Tere ta ye wuli ka jɔ ni baara min kɛ don kelen da kelen a ma jate imagine toi ko na député sigi la k'a jagoya bɔ candidat ya la e bɛ taa président candidat ɲini ayiwa a ka koba yɛrɛ maanifi ti fa dɛ maanifi ti fa député ɲini hali ka kɛ candidat ala ma taa candidat parti bɔ a la kan ka ala minɛ tɛ sa o i tɛ ala minɛ awɔ i bɛna t'i yɛrɛ di diɲɛmaa ma olu k'i yɛrɛ da wolo fɛ n'i ye maa dɛmɛ n'o kɛla ye o bɛ nɛɛma s'i ma Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jɛkuluba sigilen don min kɔni dalen don a la Boubacar Sidiki u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye sariyatigiw ye commune 2 ko in dalen don olu ɲɛkɔrɔ olu kɔni b'a ka sɛbɛnfuraw lajɛ sabula min ni min walen don sariya sɔsɔ article 78 79 80 u ka statut kɔnɔ congrès de bi yamaruya di kɛ an bɛɛ n'a ka jɛn n'a ye karisa de bi k'a ye ne ta di sɛlɛku mɛlɛku k'i yɛrɛ k'a ye Boubacar Sidiki k'a ti ɲɛ o tɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Haidara Chirifukɛ ale ka sɛbɛn kun Mohamed Haidara Chirifukɛ an b'a fo min ye wulikajɔ ye ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la preuve maa min ka fasiri ye ni o ye Adama Traoré ye Adama ko min ye anw ka douane ye k'e ko sɔɔni ni nkura tɛna fiyɛ u ka baara taabolo la wa min bɛna kɛ sabu ye waasa min ye sɔrɔ ye o ka se ka yakubaya kɛnɛ ɲɛmaaya o kun din bɛ anw ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye Dr Choguel Kokala M Mayiga ye baara ninnu min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ février kalo tile 15 tɛmɛlen san 2022 f'a b'a kɔnɔna na yan ko nin hakilina ye nin kun bɛna kɛ nin y'a tako filanan ye waasa min ye douane ni entreprise ye ka taa se secteur privé Mali ma olu tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na bilennaw ka kɛ kelen ye waasa jamana sɔrɔdabolo o bɛ se ka sinsin cogo min na minnu kun bɛ yen n'olu taara k'u kɛ kumatigiw ye n'an b'u wele ko conférence min ye douane ɲɛmaaba ye n'o ye Amadou Konate ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a y'i da don kɔrɔfɔ caman na min ye hakilinaw ye ni a bɛ taa 22 bɔɲɔgɔnko la n'o bɛ yɛlɛma ko fɔ n'o ye 22 réforme ye réforme o fana o 22 la min ye tan ye olu kɔni bɛna kɛ de sabu ye ka douane ka wuli ka jɔ a sen fila kan wa min ye 12 fana ye olu kɔni olu bɛna kɛ a lataamanaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye yanni san 2023 cɛ n'o ye san 2023 ye hakilina dɔ bɛ u la ni o bɛ ka centre dɔ ni k'u sigi sen kan n'o bɛ wele ko création de centre d'expertise technique n'o ye CET ye o fana o ka opérationnalisation n'o de ye a ka baara ye o boloda bɛ ka bila san 2023 nata la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ halisa min ye douane ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ye a ko min ye anw ka jamana ye douane a bɛ nin sinsin système fo logiciel min kan ka baara kɛ ni a ye o de bɛ wele ko ASIVAL n'o ye système d'information douanier ye Sidonia n'o
ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na ka se k'a kamara ɲɔgɔn kan automatiquement min kɔni bɛna kɛ sababu ye douane k'a ka baara latile a bolo wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura min ye an ka fangabolo cɛmancɛ fanga fangabolo ɲɛmaa ye n'o ye docteur Sogala Kokala Mayiga ye ale kɔni ye kɛnɛ kɔnɔna na a bɛ jigisigi ko fɔ wa a b'a jira fana k'a fɔ douane maaw k'u bɛ baara la wa min ye an ka jamana ye a sinsin bɛ sɔrɔ cakɛda bonda damadɔ kan douane sen bɛ o la minnu ye nafolo ye k'o ye ara ka nafolo wagande kɔnɔna na douane ɲiyɔrɔ ka bon a ko kɔnɔna na kosɛbɛ nin ye ŋun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la preuve kɔnɔna na Adama Traoré ale ka fasiri don Boubacar n'i ye douane kofɔ i k'a dɔn ŋanaminɛ ŋanaw olu tɛmɛna douane na Boubacar i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ min ye ŋanakuraw ye olu bɛ yen douane directeur général kɔrɔ i k'a dɔn ni marakakɛ ye a ye cɛsiri kɛ a cɛsiri kɛ dɛ Dugara bi fo dɛrɛ a ye baara kɛ a baara ta i terikɛ walima i terikɛ di Amadou Togola kɛ o fana tɛmɛna ye joni Amadou Togola kabini douane kɛra douane douane directeur kolo mana diɲɛ na ka Amadou Togola bɔ ne y'a de fɔ ne tɛ mauvais directeur de la douane Boubacar min ye Amadou cɛdiya Amadou ani Sanɔgɔ olu de tun bɛ bureau dankɛ olu de tun bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la Amadou min n'a ye ayiwa taji bariko ye ni pétrole don walima essence don a b'a kongo n'a ko ko a b'a fɔ ni pétrole ye Amadou nka bi min ye jaagili ye i k'a dɔn awa ka taa se dankɔrɔba ma Boubacar i k'a dɔn olu de b'a nɔ na min ye tubabu baara ye nin don e bi dɔ kɛ dɔ wɛrɛ bɛ n'i nɔ na douane directeur général kura i k'a dɔn Amadou Konatɛ sogo Simbo a fana bɛ cɛsiri la Boubacar n bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'enquêteur sɛgɛsɛgɛlikɛla Maliki Gueye nin y'a ka sɛbɛn ye an ka taa Ɲɔrɔ Boubacar i k'a dɔn Ɲɔrɔ du Sahel Gogi min ye a Ɲɔrɔ gouverneur ye a ye wulikajɔ bolo da min ye a ka awa marabolo ɲɛma service da fɛn o fɛn bɛ yen ntɛnɛn don a y'a bɛɛ lajɛlen cɛ a nɔfɛ colonel major Ali ayiwa Anaji a y'u ta ni ka munumunu salo kɛ Ɲɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen la ka taa fɔ Gogi min ye Gogi ye ale ni Muritani cɛ kilomètre 2 Boubacar i k'a dɔn yenkaw y'a kunbɛn ni nisɔndiya ye kosɛbɛ i k'a dɔn a taara bonyamasegin kɛ sabula a y'a jira k'a fɔ min ye Gogukaw ye waati dɔ sera sa u ka wulikajɔ bolo da ka jateminɛ kɛ sabula i k'a dɔn CEDEAO ka jagoya fanga min bɛ Mali kan olu kan ka kɛ maa kolomaw ye maa koloma minnu bɛ se ka don ni minɛn ye ka bɔ Muritani sabula Mali ani Muritani fa kelen ba kelen jamana kelen don Gogi ni Muritani yɛrɛ dugu fɔlɔ cɛ kilomètre 2 Boubacar a ko i k'a dɔn o ye tamasiyɛn ɲumanba de ye o tuma a bɛ Gogi ka bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri kɛ jamana ka na dɛsɛ fɛn na minɛn fɛn o fɛn ni jamana dɔw mago b'a la Gogikaw bɛ se k'a don a ta Muritani ni ka don n'a ye Boubacar i k'a dɔn service da minnu bɛ yen i n'a fɔ kɛnɛyaso ka taa se douaniers ka yɔrɔ ma ani sɔrɔdasiw ka kɛnɛ lahɔrɔta min bɛ yen a taara zole da nin bɛɛ lajɛlen la ni ka u ladɔnniya jamana b'i bolo min kan olu yɛrɛ minnu ye ɲɛmaaw ye Ɲɔrɔ lamini na u kelen bɛ ka nɔgɔya da ani dɛmɛ min da k'u sɛgɛrɛ k'a f'u ye u kana siga i k'a dɔn jamana hakili bɛ a den bɛɛ lajɛlen la Gogi u ka wulikajɔ boloda u ka cɛsiri boloda malidenw kana dɛsɛ foyi la sabula minɛn sugu bɛɛ lajɛlen bɛ Muritani u bɛ se k'a ta ka don n'a ye Mali kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ɲɛ min d'a la ka bɔ enquêteur kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla an b'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Daba Tunkara ne hakili la ɲɛmaayaso tun ye fasiri sɛbɛn minnu sugandi ka d'an ma o minɛ o saanina yan a dafara yan'o cɛ nin ye kunnafoni min ni a bɔra an ka gouverneur enfin maire du district yɔrɔ k'a da bolimafɛn senfilatigi bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min ye ko a fɔ ko ka kunnafoniw mɛnna k'a fɔ ko VND ko a b'a la ka feere internet fɛ n'o ye vente en ligne ye k'o kɔrɔfɔ ye ko kalonden dɛmɛ tɛ a kan maa si ka n'i ka nafolo di maa ma k'a fɔ k'a bɛ VND feere ma internet sira fɛ ko wa ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ min y'o ka point d'accès autorisé ye VND feere ko la ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ yen n'u b'a fɛ ka kunnafoni wɛrɛ ɲini u ka wuli ni ka se yen n'o ye an ka sigida 2nan 4nan ani 6nan wa maire du district ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan quoi ko faamuyaliko ɲuman bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ nin communiqué in kɔnɔ maa min ye sɛbɛn tɛgɛ bila o de ye maire ba yɛrɛ n'o ye Adama Sangare ye. Boubacar Usu bi Sisɔgɔ ko k'a da Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan ale ka bɛ i k'a dɔn n'o ye porte-monnaie ye Boubacar k'a dɔn a ɲɛma tununna a ka carte grise permis de conduire ani carte ni n'a
caman ka taa se i k'a dɔn carte bancaire fila BDM ani sɛbɛnfura nafama wɛrɛ caman i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ a ɲinɛn'a kɔ walima a burun'a kɔ BDM da la ala ka jɔn min mana kɛ wari kɔni d'a kɔnɔ ala ka jɔn min mana kɛ a wa portefeuille in dɔ ma ba ye n'a di Daba Tunkara ma radio jɛgɛfɔ la i k'a dɔn Girimanja k'o da i tɛgɛ walima i k'a yɛrɛ wele i k'a yɛrɛ wele 71 10 02 05 i k'a dɔn Giriman b'a bolo ka da i tɛgɛ Bukari Sidiki foli ani tɔnni kabako mori min ye Mamu Lele ta Mamu Lele ta i k'a dɔn ayiwa muso ma den sɔrɔ i k'a dɔn sandan samuga ni Mamu Lele ta ɲɔgɔn ɲɛ ala y'o dɔnniya d'a ma a filɛ nin ye Tɔrɔkɔrɔbugu Dagaba kare la Bukari Sidiki i k'a dɔn tɔma min b'a bolo bi a ka ca Mamuga ye ala ni a ka fura ka di n'a yi Mamu Lele ta wele 82 03 03 03 a b'i laminɛ Bamakɔ maire ba ko k'a b'a da Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan jɔni kelen Adama Sangare kɛ Allah n dɔgɔnin a bɛ yan a fɔ a ye ko combien ko congé banna ayiwa monsieur le maire Daba ko k'a bɛ yan ko congé banna awɔ min ye Bamakɔ maire ba ye n'o Adama Sangare ko a b'a da Bamakɔ n'a lamini tulo kan k'a fɔ ko min ye ani ka da ministère de transport ministère de l'équipement des transports ani infrastructure ko kɔni fara bɛ ɲɔgɔn kan ni ka baara belebele dɔw bolo da an ka bɔlɔnfarancɛ ninnu caman kɔnɔna na Bamakɔ kɔnɔna na min bɛna kɛ sabu ye a kɔni a tɛ taa biɲɛkɔrɔ falen tɛ taa wɔyɔ kɔ wa min ye sira ninnu dilali ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama sira ninnu caman sɔgɔsɔgɔlen don o b'a la k'u dilan fɔnsedige minnu bɛ yen n'olu kan ka bɔ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ senna wa ko a baara ninnu lawaleyali k'a tɛ taa degun kɔ maa minnu sigi bɛ yɔrɔ kofɔlen ninnu da la ani maa minnu ka sosiraw bɛ bɔ a kan bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakɛto kɛbaa ye baara ninnu ka se ka kɛ baara ninnu bɛ senna su fara tile ka baaraw b'a la ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka o bila i hakili la wa k'a dan bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ko ɲuman fana na sɛbɛn in tɛgɛ nɔ bilala Adama Sangare fɛ Bɔrɔdiki a fɔ minisiri Kɔnɛ ye i k'a dɔn min ye kɔba fila min n'a bɛ Bamakɔ cɛ ci u k'u hakili to a la san o san nin kɔ ninnu bɛ tiɲɛni min kɛ ala de b'a da dɔn i bɛ ka tile la i k'a dɔn min ye bangɔni ye kɔ in ji wolonkotara a ye maa dama min fa a dɔnnen don olu de ye ayiwa hakilina kurata k'u bɛna kɔ in labɔ maa ma bɛ kɔ dawolo in na walima so b'i bolo Bukari k'u sera bɛɛ lajɛlen ma i ka yɔrɔ na ti mɛtiri 1 ani damadɔ bɛɛ lajɛlen k'u sɔnna Bukari k'i k'a dɔn hali bi n'a ka bi u ye n dɛba samiya dun bara ka se haraba ministiri Kɔnɛ n'a ma wuli ka jɔ boloda walima k'a ka service daw ɲininka Korofina Bangɔni ni Korofina mɔgɔw diminen don dɛ ayiwa a tulo b'a mɔgɔw diminen don dɛ nin ye min ye tan an bɛna yɔrɔw ci bɛɛ ko ɔ musaka ni fɛn minnu bɛ di Bukari kuma ti fɔ i ti maa ye dingɛ kura ma se o wari mana fɔlɔ wa dingɛ yɛrɛ ma se awa samiya ɲɛkɔrɔ i b'a ye u bɛ sin ka n'o dingɛ daminɛ k'an ka siraw bɛɛ tigɛ Mali problème ye nin de baara kelen mana daminɛ ɲinɛnsa fo san wɛrɛ a tɛ association dɛ ONG dɔ dɛ a donna ta n'a bɛɛ na fɛn ka kaban ka recensement ni fɛn kɛ a ko dɔn mun b'o ko min kɔni bɛ fɔ o nafolo fana mana di minnu bɛ na n'a ye u ka n'u da sira la ni wari ye dɛ n'i ye da sira la ni n ka wari ye n'i nana n ka yɔrɔ tɛ ci dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye yɔrɔ dingɛ walankatɛlen filɛ ka don ɲɔgɔn kɔnɔ nin ye mun ye tan a ko ka gɛlɛn naam min ye nin ye kunnafoni min n'a bɔla Seydou Jakite yɔrɔ a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Titibugu ma a ko a b'a da Bamakɔ n'a lamini tulo kan k'a fɔ min ye a dɔɔni ye min n'o ye Musa Jakite ye a si bɛ san 32 la Musa Jakite maa farilajɛ don f'a n'a hakiliw bɛɛ lajɛlen tɛ ɲɔgɔn fɛ wa a bɔla so kɔnɔ kabi araba tɛmɛlen min bɛnna février kalo tile 16 ma san 2022 wa si t'a ta yɔrɔ dɔn a ɲinilen bɛ ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ maa ma kɛ Seydou Jakite dɔɔni Musa Jakite yefɛye i ka i jija ni ka weleli kɛ nɛgɛjuru sɔrɔ sira la 74 70 12 10 walima 79 18 76 39 faamuyali ko ɲuman o d'an bɛ communiqué in kan e ko a ma dafa Bukari waati dafara min ye burapele olu labɛnna farikonajɛ u b'u sɔnni d'a kan surafana t'o ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ min ye bamanankan jɛmukan ye ka na an sɔnni da kan Bukari i k'a dɔn foli laban an n'o kɛ ka ɲɛsin Worokiya Male ma Worokiya Male Daba Tunkara kanuba belebele o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn buramuso don an b'a fɔ ni k'a waleɲuman dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control Bukari Sidiki Daba Tunkara ni ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛnfuraw bɛ bɔ ni k'olu lakali Gibson control baara ɲɛna